Anga che animso demisani anima goroba amba ubela jelen fo dante folimina ka ubela jelen fo tuguni fausi yorola omunu sogolo na sanga ani wakati maliko no ani maliko kan aywa ambalmo amena bobi antina bodora amna bo Sidiki DIABATE ga kodila comme ubela jelen ba kala mabe wakati ni kungurun bo anga star ba no Sidiki DIABATE ale goni ale datubuleno ko shini ka fanu ubela jelen ga bo kanga ta boulevard la ko kata ko ka Sidiki bla amena do dugu gono ame dugu do nyininga wakil nana aka ensuite anto. Oui, ça va, Dieu merci. Ko kaino. Ah, ko vega. Ya bota yo. Ah, wal jigna. wal jigina. Kalan chamanya. Ah, wane ba amna ma Sidiki ko ni la bi Sidiki ya fan. Bon, pas tout à fait, mais ma rêve la main. Ah, aywa comme Sidiki mnelo no era ba kalama. Ko shini marche belebele baro la benno ko Sidiki ya fan bela jelenga bo. Kanga ta ko ka Sidiki ba bla. E akilanta mu yo ko la. Bon, ne akilanta mi ou c'est la bla parce que bon, olo. Parce que encore il y a bon bois calama ça ne donne na plein tout ni ko fin bon il y a pas faut Sidiki bla ni a ko asira Sidiki de ni chika sen be mare ko chama ngera ka tema bo calama ni bugoli ngera bo calama jara ereri ere mso de ka fom so ga bi fani baga kata san wolon vlaga che bara ere mso e be se ga mu conseil du media mso manu ma ko nunu na o yu ka marabale areke e ka bi fani babara san wolon vlaga tugu chego o ga marabale ne kon ma oke oro ma foi ma boga ta che fe san wolon vla ante Europe ko ya me malila ça va? Oui, ça va, je vais. Don yere. C'est qui doni jam. Bon, ni to Binta ba. Aywa Binta bi ame Sidiki ga ko ne le bara nga DIABATE ba amnele no. Ko shini ko bela jelenga nga bokata ka ko Sidiki DIABATE bla era akilanta jime okonna. Bon, ni akilanta woni o kanga liberté di Sidiki ma. Parce que ni aye ni ko inseran bela deni ne tara segero alimata den segero. Musomani yɛrɛ bɛ se k'i fa bara bila cogo di ka taa loger cɛ fɛ ka sɔrɔ woro ma bɔ kɔɲɔ ma kɛ foyi ma kɛ o dagalen tɛ Mali kɔnɔ o t'an yɛrɛ danbe Mali kɔnɔ yan nɔ d'une part Sidiki jo t'a la dɛ muso kan ka bonya muso ye bonya fɛn de cɛ man ka tɛ ka muso bugɔ mais muso kan ka a danbe to a yɛrɛ la wa i kana n'i ka dignité perdre donc ale filɛ ka dignité bafouer de ale man ka tɛ ka a fa bara bila togo si la k'a fɔ k'a bɛ taga loger Sidiki fɛ san 7 et puis ko ingera ni a san 2 wa fo la de nta don min kɛra et puis min bu ni ɲɔgɔn cɛ nta don fana min kan ka opinion de fɔ comme enchaîne dama uda ambora ka deni nga mana video do ye alangolondo musomani munu nga bara enu ne ku langolon photo uta ka ci cewma conseil jumene be bolo ka do bogoti ne no ma bon conseil mi gon mene bolo ka duma o ka dabla parce que Mali kono ya ere an damite o ka dabla o be ke farajela jamana niga amanga te ka ke mallan wa parce que an éducation ere ta en permettre kan ni kosugu nunu ke olu ere de be chemanu provoquer ka blue ere la onolu man kosugu ke chebe se ka fuka u be mana kosugu do ta golu segere tugodi donc u yere ga jatemne ugu ka findon togola ugu ka ko ke togola vraiment Sidiki fan bon ni ta ka fani de mais ni kon ma ka son la mais tiens la isa ka son man do don fana ah bon vraiment aga woni jara na ga merci beaucoup ne ba ça va kaino don wal jigina awa wal jigina segi to ni jam fan flel ba Fatmata DIABATE ame Sidiki DIABATE ga ko ni labi comme ame dum na fo bi anga DIABATE ba musique ale ko ale datuguleno ko shini ko marche belebele ba robe ko bega bo ko anga ta ko ka Sidiki ba bla e akilanta jumeno marche ko ina no ko akilne mu am bega bo anga ta ne ko raga ko la chena parce que amnena deni ko ne kuma mu fo na soro ko en ku ye kam na ke oro la lekum woleli ga wal malekum taga plainte déposer mais faut ko kelen ko fe ga me kuma na ke bi kila tuguni kem na plainte déposer ça n'a aucun sens donc ne kon bolo ka ne ko raga bla o ko sega ga nyalisa deni ne jota kula suno ne kon ko raga no fo de tenna amdal sala mais ko sayna ambora ka e deni nga video do bora langolondo comme en bogo tikin dama do on de réseaux sociaux sans fait bogo tikin munu nga bara ku langolon photo ta ka ci ci o réseaux sociaux sans fait conseil du mene be bolo ka di oluma bono kon bolo ini chemana ja chogo
ka ni langolo photo ta ka chama parce que bi a bɛ se ka ja mais sini a bɛ se ka kɛ conflit la donc o ɲuman mun ye I ni cɛ mana ja cogo cogo ka ni langolo photo ta ka chama I ma se ka mun kɛ n'a kelen ka n'o kɛ k'a bila réseau kan I ma ya parce que hali n'a yɛrɛ ma publier a terikɛ dɔ bɛ se k'a ka téléphone minɛ walima k'a envoyer o kunna donc don min ni cɛ ni mana kɛlɛ dɔrɔn o bɛ se k'a publier ɲɔgɔn kunna e yɛrɛ ye Sidiki dɔgɔnin I bɛ se ka Sidiki ka duman dɔ d'an ye merci beaucoup kɔrɔkɛ ça va ça va ko ka ɲi donc i bɔtɔ ye bi ne bɔtɔ ye so se k'i tɔgɔ di jamu f'an filɛlibagaw ye ne tɔgɔ ko Sama Ɲare ayiwa Samba hali bi an bɛ Sidiki Diabate ka ko in de la Diabate ba musique ale kɔni ale minɛlen don ko marche belebeleba dɔ bolodalen don sini ko Sidiki ka fan bɛɛ lajɛlen ka bɔ k'an ka taa ko ka Sidiki libérer e hakilinata ye jumɛn ye o la ne hakilinata ye mun ye jamaw bɛɛ ka bɔ quoi an yɛrɛ filɛ an yɛrɛ ye Sidiki fanuw ye mais u ko k'a bɛ kɛ boule de voir la ko sini bon ni Ala ye sini yira n na an yɛrɛ bɛ taga yen Sidiki ninnu filɛ nin an ye Sidiki ninnu ka fɔri ye kosɛbɛ mais Sidiki ka d'anw ye dɛ mais a minɛli kɔni o ma diya anw ye diɲɛ kɔnɔ Sidiki b'a faamu marama mais an kɔni bɛ mun deli u ka Sidiki bila dɔrɔn parce que Sidiki bɛ wo la an yɛrɛ tɔɔrɔlen don an tɔɔrɔ an b'a kɛ cogo min na quoi est-ce que o ye Sidiki fani yɛrɛ ne ye Sidiki ka di a ka se ka Sidiki ka sɔnni dɔ la ne yɛrɛ n'an filɛlibagaw ye Sidiki ka sɔn Diabate musique cɛ Sidiki ninnu ka sɔn filɛ nin halisa a bɛ ne ka téléphone kɔnɔ mais a ka sɔn ka di ne yɛrɛ mais k'a da kɔni n bɛ mɔla o ko ninnu na ne o komi an jeune damaw don conseil jumɛn de b'e bolo comme kɔsa in na an bɔra ka dennin ka manamana video dɔw a lankolon de don conseil jumɛn de b'e bolo npogotigini minnu b'u lankolon photo ci cɛw ma sur les réseaux sociaux k'a di olu ma bon musomaninw bɛ filmeli mun kɛ k'a ci cɛ ma a ma ɲi quoi kana n'a kɛ n'a fɔ ko kanu ka di ye ka taa nin ko ninnu kɛ quoi nafa ninnu t'a la quoi a mɛn a bɛ kɛlɛ n'aw kɛlɛla cɛ b'a yira quoi mais olu ninnu ma ça c'est pas bon n'i ka di cɛ kana to k'i yɛrɛ lankolon filmer ka ci cɛ ma a ma ɲi quoi parce que ale mana ko kɛ a maralen bɛ cɛ bolo a b'a yira quoi mais muso fɛnɛ kɔni ye mun kɛ o fɛnɛ kɔni ma ɲi ne kɔni y'a mɛn ko kɔkɔrɔlenw ko muso tilala ka taa yira polisiw la ko a donna ta a bɔra ta ça c'est pas bon quoi bon muso kɔni ye mun kɛ a ma ɲɛ quoi mais hali sini muso in bɛ Sidiki fɛ quoi est-ce que i bɛ k'a fɔ n b'a yir'e la k'a b'a fɛ halisa parce que a yɛrɛ da y'o fɔ quoi ko Guinéen de don quoi est-ce que i bɛ k'a fɔ ma ko Guinéen i yɛrɛ ɲuman fɛ de ye fɛ ye jarabi de merci beaucoup ne balimakɛ n Awa somɔgɔw bɛ tɔɔrɔ se alhamdulillah Sidiki tɔgɔ ni jamu f'an filɛlibagaw ne ye Mahamadu Musa Daɲo mais naturellement carré kɔnɔna la bɛɛ bɛ n wele ko jazz ayiwa an bɛ Sidiki Diabate ka ko in de la bi komi bɛɛ lajɛlen b'a kalama Diabate ba musique ale bɛ don min na ko bi ale kɔni datugulen don ko sini ko marche belebeleba dɔ bɛ yen ko bɛɛ ka bɔ ko pour que ka Sidiki Diabate libérer e hakilinata ye jumɛn de ye ko in na ok ne ba Ala kana kɛ basi ye an bɛ yɔrɔ min na ko bi mɔgɔ kelen tɛ se ka Sidiki Diabate ko kuma fɔ n'i y'a ye Mali sankɔrɔtana yɔrɔ caman na n b'a fɔ grâce à Sidiki Diabate parce que a faw bɛ yen i n'a fɔ Salif Keita ni Ami Koyita ninnu mais olu ka wagati tɛmɛna an bɛ yɔrɔ min na ko bi Sidiki ye numéro 1 donc n'a sɔrɔ an kan ka bɔ de ka mɔgɔ dɛmɛ ko maliyɛn fana t'a yɛrɛ bɔkun de dɔn maliyɛn kan ka bɔ ko min na o ye nin ko sugu de ye n'o y'a sɔrɔ Sidiki muso de kun don k'a furulen don papier b'a la n'a ye nin kɛ o ye ko wɛrɛ mɔgɔw bɛ jigin a la mɔgɔ bɛ se ka Sidiki ɲɔgɔn sɔrɔ bi Mali in kɔnɔ yan hali Mali in kɔ kan ne yɛrɛ grand frère bɔtɔ Istanbul o aéroport la a y'a sɔrɔ jama min bɛ Sidiki Diabate kunna Ala de b'a dɔn o bɛɛ ye Mali kunnawoloko de donc Mali kan ka kunnawolo ni cɛ minnu ye n'a fɔra k'an bɛ taa olu de don kaso la a tiɲɛna ye mɔgɔ dabali ban dɛ donc welekan min kɔni bɛ ne bolo k'a fɔ Sidiki Diabate ko la mɔgɔ kelen ko tɛ a fa ka kelen ko tɛ a ba kelen ko tɛ même tous ceux qui sont musique ko la nin y'olu bɛɛ de ka ko ye bɛɛ ka essayer ka fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ kɛ min tɛ kasi ye min tɛ ka yɔrɔw tiɲɛ fɛrɛ dɔ bɛ se ka kɛ cogo min na Sidiki bɛ se ka lafiya cogo min na ka bɔ kɛnɛma ani mɔgɔ tɔw ka kɛ kelen même l'autre jour i ka kuma latigɛ ba tɛ n ye n connectelen n ye u ka wura 12-12 bamanan a ye intervention min kɛ
franchement c'est quelqu'un de bon. I b'a dɔn mɔgɔ b'i dɛmɛ wagati min na i bɛ degun na mɔgɔ min b'i dɛmɛ de i ka mɔgɔ ye donc f'an ka wuli de min tɛ tiɲɛni ye an ka se ka fara ɲɔgɔn kan Sidiki ka se ka labila cogo min na o hɛrɛ an ka jamana in ma o hɛrɛ artiste wɛrɛw ma parce que ni mɔgɔ kɛra mɔgɔba ye dɔrɔn c'est à dire fo dɔ de ka bila i la o de b'i ka kumabaya yɛrɛ yira donc Sidiki tɛ misɛnmani ye bilen. Jazz conseil jumɛn de bɛ e bolo komi conseil n'an bɔra ka denni ka manamana video dɔ a lankolon de don conseil jumɛn de bɛ e bolo npogotigini minnu b'u lankolon photo ta k'a ci cɛw ma sur les réseaux sociaux. Voilà o conseil kelen min ye ni an bɛ se k'o fɔ n'i ko k'i bɛ musomaninw yɛrɛ ta o la i bɛ jigin olu la joona joona i bɛ jigin parents de la très rapidement parce que bonya bɛ daminɛ so de sani i ka taa kɛnɛma ni parents ye pression kɛ denw ka so a ka suma i bɛ den min langolo kɛnɛma anw bɛ arayida la chaque fois n'i ko k'i bɛ arayida la mɔgɔw b'a ye k'i ye bandi de k'i ye wagabɔn de et pourtant i bɛ arayida compter cɛ 100 min ye arayidaka ni min ye bagarajika ye i b'u compter de 2-3 minnu bɛ mouvement wɛrɛw kɛ min bɛ se ka kɛ sonyɛni ye i n'a fɔ ko wɛrɛ u k'a kɛ to quoi i y'a faamu donc mɔgɔw ka se u ka denbayaw la o de ye base ye pour que julankɔlɔbɔ in bɛ dabila. Merci beaucoup. Merci bien ala k'an n'aw dɛmɛ. Merci. Ban kile. Nsantle. Samoro. Tarase. Sigi tɔgɔ ni jamu fan filɛ lɔgɔ. Kaja Jallo. Kaja Jallo. Awɔ. An bɛ Sidiki Diabaté kɛ ko in na e yɛrɛ hakilina min ye Sidiki ka ko in na Sidiki kan ka bila wa ou bien a man ka bila. A kan ka bila ma fɛn kɛ o. Fɛnkɛ. Awɔ. Munna? Muso de y'a yɛrɛ di ko bɛɛ ma o. Awɔ. Mais o musomanin minnu b'u lankolon photo ta k'a ci cɛw ma o ladilikan jumɛn de b'e bolo k'a fɔ olu ye. Ni cɛw min ko o de ka ɲi kɛ. Awɔ. Bon ɲali sɔrɔ la. E Sidiki fa tɛ ne ya? Kojugu. Sidiki ka di. Kojugu. Merci beaucoup.